premier site web qui vous fera découvrir de nouveaux clips, musique et prêches, émissions et actualités musulmanes en exclusivité. Abonnez-vous dès maintenant à nos différentes chaînes de Zigri Plus et retrouvez le meilleur de l'actualité. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa wal qatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim. Alhamdulillah, ambado ambe awfo malikono ani malikoka ni andon kanyi anga emission kono no seko ani dongo seko ni dongo sigilembe muka ode anga adamadiya ere no yere ya nabi fo farafinya konyewu seko lu bla valeur kono la kununi minen kono ko insigi mboka ngo kono fen nafa dantan fen be kungo kono Allah taala ma shida te gansan nafa do ba bela valeur do ba bela kelen bebe se ka kodo la nyenemaya yere kono unafa te ka fo angu sugo doron dumunte la nafa were bula minga bun kuma do ka temu sugo yere duni chalanka ola ni mugo laje munu ye ko famu kosobe olu chama mbi olu ka jamanaw kono keme ka kungo kono fen la sako ubu furake ubi avion de ulu kama spécialement kata la jeni mi mangene ka fura do ma ko kenea o la sako kanye o adamadin to ke baka yitin gansa faka soro ay nafa do yi ala ay valeur do yi ala o de kama alamadin bi baka mine tugo mana ala ka here bina dugukolo ka fen nama do no fe here mununti kotike fiu baka ngulu bala nu bana no tse ku yere furakewo tse ka puma kambu ka puma me o tse ka fuira ana on ne ba do tamasiena ka do ni bana be ni baka ina ba ya nola opmo la saholi anu kolosili akain duguma akain jamanama o kumu kono anyi chatimne chamanke bana dobi akelimbe ka dankarike chela ka chamana bi owe bana jumɛn dɔw b'a fɔ a ma ko kulusi jala lagosi bana kulusi jala lagosi bana ye qualité caman de ye dɔw bɛ yen i bɛ taa sɔrɔ olu yɛrɛ n'u ka sotigi musow bi san kɛ ɲɔgɔn kan o miiri yɛrɛ tɛ jigin muso la fiyewu o cɛw bɛ yen mun bɛ na n'o ye o ye farikolo sawa dɔgɔya de ye a bɛ fɔ min ma ko nege tigɛli ma dɔw cɛ dɔw bɛ yen nege yɛrɛ ti n'u la fiyewu ni nege tɛ foyi tɛ na o bɛ na ni lafu ye o lafu yɛrɛ ka jugu n'a bɛɛ ye i mana mɛn mɔgɔw bɛ dumuni kɛ kɔngɔ de y'i minɛ mɛ ni kɔngɔ m'i minɛ est-ce que i mago bɛ se dumuni ma wa ni problème o bɛ ko in kɔnɔ a filanan
dɔw yɛrɛ bi sin ka bali k'a ye u yɛrɛ la o tɛ se ka foyi kɛ mais nege fana bɛ olu la mais u tɛ se ka fɛn kɛ. n bɛ n'a nasira don qualité o don mais n'i da de bana kan a tɛ furakɛ dɛ. banabaatɔ ka taa dɔgɔtɔrɔso la dɔgɔtɔrɔ k'a f'i ye mun b'i la e sen de bi k'i dimi mais e taara ka t'i bolo yira a k'e maloyara k'a fɔ i ye yɔrɔ min yira dɔgɔtɔrɔ bi a concentré yen de kan dɛ. o tuma nin bɛɛ lajɛlen bɛ se ka solutionner. fayiw bi basigi duw bi basigi ɲɛ tɛ dekun bi an balaka caman kan a yɔrɔ la. o de ye muso denmisɛnnin caman kɛ kulonkɛkɛla ye u bɛ t'u yɛrɛ di maa ma u yɛrɛ bi kunna suli sɔrɔ min na ka sababu kɛ fari yɛrɛ cogoya ye. furu kun min b'a la o ye nin yɔrɔ in ye dɛ. fini ɲuman don i muso la a la dumuni siyɔrɔ ɲuman da a ma a k'a pari ɲɛkɔrɔ nin yɔrɔ in préparation de don dɛ. mais n'o bɔra a la fo k'a kɛ ten aw ɲɛ bi ɲɔgɔn na ye ten furu fanga bi dɔgɔya. ni kanu b'aw cɛ i b'a ye o bɛna yɛlɛma k'a kɛ goyaɲɛ ye. o b'a sɔrɔ cɛ fana sesi t'ale ye a yɛrɛ bi degun in kɔnɔ a man d'a ni ye a dɛsɛlen don. a bɛ dɔw bila ka hakilina jugu caman ta fa bi yɛrɛ fa jigin dɔw kɔnɔ. maintenant an ka yiriw ma an janfa o kow la. dantanfɛn minnu b'an bolo kungo kɔnɔ o m'an janfa o kow la. ni n'a ɲɛdɔnba ɲuman ɲɔgɔn sɔrɔ i bi degun ni problème min kɔnɔ i bi bɔ a kɔnɔ. wa an yɛrɛw ka dayɛlɛlen bɛ a koɲɛ a tigilamɔgɔw u dɛmɛli kama. ni ne kun y'aw kulo halijɛgɛ ye haza wa salam.